الأحزاب مدنية. نعم. 73 آية عن رب العالم. أيوة أمينا دون سورة من كنو سورة مبارو أفهم أقول سورة الأحزاب سورة بسبع عن سبعة دو بيكونون دنا دو جينيلا أيام بيقولوا عن سبعة دو كلمة بكلمة كم سبعة عن سبعة حرف بادورني كم ورو عن تاني سيني سورة لبا وندو الجيران مدينة دي. نعم نصرين لهذابو قصابين فاعل دلا هكذا أنت كوفي كوجو أمبا نما جدون نصرين ولا لا تشام بالي نصرين كنو نصرين أي تالك على كرا تنيكا صلى الله عليه وسلم أني تشين فلو كمني كرا كسحارو أي لغوسي لك نافعوكا كولاغوسي ni sura nguye suratul baqara ti nyona di farala goni aya ngela jelen ko mbakono ani ash-shaykh wa shaykh adizazana ya ubbe ko mbakono nga wi du bola min turambolo o de turambolo la nam bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhan nabiyyu ya anabi mai taqillah dume ka ala yisran ka man yisran ni belay nit la la ka fo ka sala yi ko ko ka kontina ka baray temi ka chafi akuma ko ro ko ka tema ka chafi nam ala tudil kafirina ikana kafiru batugo munafiqina ani nafiqu inna allah ta'ala kana ala kera ala mauli aliman don gelaye hakiman nam masakiri benenye wattabima eka fenyini yuha watabima eka tugu fengo yuha nubo waye ilayka kana ima rabbika kabu imaro inna allah ika Allah ta'ala kana ala kera khabiran sebaye khabiran don gelaye bima ni fembe la jelenye amaluna nabo bara tawakkal ka wele yego ya ayyuhan nabiyyu yire o ba jira ka fo ko an ko tigi muhammadu rasulullah sallallahu aye bunya suru kabara wodi ko so ala nyala mako bala ka wele aba wele tande to ato kacha nga ba wele ni ngweni to nunde naam ni gunye tura ala ka wele liko kirawla kada min adam alayhi salam kira site ku yo wele na to tane fo muhammad sallallahu alaihi wasallam muhammad na qur'ana kono yoro minuna yoro nani nga asima ki yo wele yoro la be kira bunya siradeka naam ma do la jaakum rasulun wa muhammad de wa qala rasul ya rabbi abi muhammad de yoro nani ayo la to yoro nga to bela jele ya ayyuhan nabiyyu ya ayyuhal mudassiru ya ayyuhal muzammilu bismillah wa tawakkal igi jigida ala allah allah ta'ala ga kafa awasara billahi ni alai wakilan jigida bae ajala allah min qalbayni jigida alaka jigida alaka iyaka anta zunna na wahida min haula sufu sa'iluka fi amri kana miri ko numbi demede magangaw ay ijigida alaka ala bi deme nam kani jigida ulu kan ijigida ala de kam adna man kam benu be yahudian utidem tawakkulu de ka sisi fendo kan ireti sega minge wakilu e joni allah tabaraka wa taala obi jigida ala de kan o ninda baliki jigida sababu kan nga sababu ibi jigida kan sala sababiya ka safani donane jigoro ni de foni karani jigi na de do tane nyo foy donna mo obi do nyokon jigi koro o tira bali ma obi do nyokon jigi koro mais o sababiya dorone wala do te jigida ba yire mi allah tabaraka wa taala de nam bismillah ajala allah min qalbayni alama dusugun filage rajulin sheshe fi jawfihi angonola aga adisila goni dusukun fila ay
ala mo gede ma mar de ngo ko dusukun fila bale la ako dusukun fila le bale la ale be min hakilina kelen kelen Muhammadu te o ɲɔgɔn hakili a y'o de fɔ Jamil bin Ma'mar al-Fihri ale de ko dusukun fila bale la ale kun ye maa ye maa hakilima don maa hakili duman kun don mais fɛn durusi nɔgɔyara a mana fɛn fɛn min a b'a durusi Quraysikaw ko abo Ma'mar ma nin bɛ fɛn ninnu ta nka fo ko dusukun fila de b'a la a kun b'a fɔ ko dusukun fila b'ale la ko ale bɛ faamuyali kɛ n'a fila kelen kelenna bɛ fɛn na min ka fisa ni Muhammadu ta ye tuma min ni Ala ye fila nka fo kari Badiri dɔn abo Ma'mar bolila naam a ye Abu Sufyan y'a bin ɲɔgɔnya k'a sɔrɔ a ka samara sen kelen b'a bolo kelen b'a sen na a ko Aba Ma'mar maaw kɛra di a ko tiɲɛ la u bolila a ko e dun ka samara sen kelen b'i bolo kelen b'i sen na Abu Ma'mar ko ne ma dɔn ko k'a sɔrɔ ne kun ɲɛna ko fila bɛ min sen na ɲinana ja hakili kelen de b'a la a bɛ k'a yɛrɛ nɛgɛ nɛgɛ naam bisimilayi ala ma furumusow kɛ furumuso minnu n'a bɛ kola kalli kɛ kabini olu la a baw ye de a ma ka den welelenw kɛ a denkɛ yɛrɛyɛrɛw ye de a kaw o y'aw ka kuma de ye n'a dabaraw ye ala ale bɛ tiɲɛ fɔ ale ala ye ale de bɛ kanani kɛ siratigɛ ma n'i ye kolakali kɛ k'a fɔ i muso ko ni ba ko bɛɛ kelen karisama Allah sɔrɔ jigira o de la i mana nin kuma in fɔ i k'a dɔn ko kafara bɛ wajibi i kan muso in tɛ haramuya nka i bɛ kafara bɔ ka sɔrɔ ka se ma voilà o ye kolakali ta ye waliden k'a fɔ ko y'i den n den don hinɛ la n den don bonya la mais n'a kɛra sɛbɛ yɛrɛ ye i b'a wele fa tɔgɔ la karisa den don a bɛ ne bolo a banna arabu tun b'o kɛ Zaidu bin Harisa ale naam ale kun ye Same naam Same ka ɲɛnama minɛnlenw dɔ don Hakim bin Nizam y'a san Khuwailid den a y'a di a ka tɛnɛmuso ma ne ye Khadijatu ye Khadijatu de y'a di Alakira ma sallallahu alaihi wasallam Alakira y'a kanɔnɔya ka kɛ a den ye a mɛnna Alakira yɔrɔ wagati o kɔfɛ a fa nana a n'a binakɛ k'u bɛna kuma bɔ kira ko ma sallam naam a y'a yɛrɛ sugandi n'a ko a bɛ aw fɛ a ye taa n'a ye n'a ko a bɛ ne fɛ o kumana a b'a to yan i y'a faamu a fa a n'a fa ni cini o ko ayiwa ko nɔgɔya Mamadu an sɔnna n'an denkɛ ko a tɛ anw fɛ a bɛ e de fɛ e la ɲɛna ko nka n'a ko a bɛ anw fɛ dun ne fana jɛna ko hali n'a ma wari di u ye Zaidu wele u y'a sigi ayiwa a ko an na nin nɔfɛ Mamadu ko n'i ko i bɛ anw fɛ an bɛ taa n'i ye nka n'i ko i tɛ anw fɛ i bɛ Mamadu de fɛ an fana bɛ jɛn i ko Mamadu bolo a ko baba ni cɛ ni baraji a ka nana nin nɔfɛ a diyara n ye a bonyana ma nka ne tɛ maa si fasaya Mamadu ye ne bɛ Mamadu de fɛ a ko a ko kosɛbɛ ko y'a dan ye o wulila u taara Alakira fana ye wele da a ko bi tɛmɛnen kɔ bɛɛ k'a fɔ ko Mamadu den Zaidu bin Muhammad bari ko a tɛ a fa fɛ ko a bɛ ne de fɛ ne fana b'a fɛ tɔɔrɔ cogo la naam bisimilayi o kɔfɛ Alakira ye muso ɲini Zaidu ye a ye muso ɲini a ye arabu tulobilen a y'o de ɲini a ye Zainabu naam a ye den ninnu wele
آبائهم وفوضلا هو او أقسط كود تلينيدو عند الله على يرو فإن لم تعلموا ها كود كايني اي دين ولا فاتولا نادي مين فادو ولا دين من دي هلالاي او باتو داكا aba bato daka aka nan galau de ko masu ya fayi ka sulta fayi aman nam فإن لم تعلموا آباءهم nam ufaudon إخوانكم abal maudo في الدين dinala ومواليكم ana ga jonga mara leundo وليس جناح junubute عليكم augan فيما fenna خطأتم ni au filila به niyoye ولكن nga ما fende manyi تعمدت قلوبكم na dusugu nyotugu وكان الله Allah ta'ala gera غفورا ya fabaye hine baye النبي nabima أولى nabiman de ka kan المؤمنين ne limana jonye من أنفسهم ka deme u yere u kan وأزواجه fenna na yu wele ka duru ma onni inni mani wele ka taa fema min ni ala kɛra yi wele ka taa min ma n'o ti kelen ye a ka kan i k'i ni ta in bila ka ala kɛra ta in ta fata'atu nabiyyi muqaddimatun ala ta'ati nafs kira ka labatuli bi kana ni batuli kan fɛn bɛɛ lajɛlen na diina koɲɛw ani diɲɛ ko la kuna bi ɲini silamɛw fɛ u ka ala kira sallallahu alaihi wasallam ale ta de bila fɛn bɛɛ lajɛlen ye i bɛ ala kira ta bila i fa ta ɲɛ ala kira ka kanufɛn i b'o de sugandi i wolofa ka kanufɛn kan i bɛ ala kira ta de bila i karamɔgɔ ta ɲɛ i bɛ ala kira ta de bila i muso ta ɲɛ i bɛ ala kira ta de bila i den ta ɲɛ maana i bɛ ala kira de sugandi fɛn bɛɛ lajɛlen kan wa hali i b'a sugandi i ni kan ni min b'i farikolo la awɔ o de ɲininen bɛ silama fɛ fɛn bɛɛ alhamdulillah komi aw b'a kalama cogo min silamɛw u bɛ nin sen fɛ hali ni a y'a sɔrɔ mɔgɔw dafalen tɛ mɔgɔw tɛ kelen y'a la nka silamɛw bɛ nin sira kan dɛ awɔ silamɛw bɛ nin sira kan n ma deli ka silama foyi ye furu silamɛya taabolo ninnu na a wali taabolo wɛrɛw min bɛ a karamɔgɔ fisa ni muhamadu rasulullah ye bari karamɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn fɔlɔ min yira u ka kalandenw na o ye muhamadu rasulullah ye de o ta de bɛ ɲini ka dɔn k'a minɛ nka bari komi aw b'a kalama cogo min faamuyaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ faamuyaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ tuma dɔ la fiqhiw la faamuyaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ tuma dɔ la tafsiriw la faamuyaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ taabolo la tuma dɔ la nka bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn kelen bɛɛ min ɲini o ye muhamadu rasulullah ta de ye voilà mais taabolo dunke bɛɛ lajɛlen bɛ nin kalama k'a fɔ ko ne y'a faamu tan de mais karisa fana y'a faamu tan masalan sisan taabolo ninnu u bɛ ɲɔgɔn bonya quoi taabolo bɛ ɲɔgɔn bonya alimami maliki ka mazabi yɛrɛ a qaida min b'a bolo ani sipasima min b'a bolo n'a ye a ka taa sira ni sipasima sigilen b'o kan a fɔlɔ ye min ye jumɛn ye alimami maliki ka mazabi kurana nasru kitab kuran desi filanan ye jumɛn ye kurana taw bɛɛ lajɛlen mana tɛmɛ ka bɔ yen sunna bɛ na o de ye filanan ye i y'a faamu foyi tɛ o la bon a ka taabolo ninnu kɔnɔna na fana seleke dɔ bɛ yen nɔ ale sɔnna o ma ko mura'atul khilaf ye jumɛn ye tiɲɛ la nin hakilila in nin tɛ ne ka hakilila ye ni tile ye dugukolo ja maanaam ni ɲɛgɛnɛ kɛra dugukolo la ni tile y'a ja tayimamu tɛ se ka kɛ kan ne ka hakilila ta a tɛ se ka sanuya kɔ o dugukolo in sanuyalen tɛ hali ni tile mana ja cogo cogo maadama n'a ma ko ka bɔ a la ka fɔ tile y'a ja fiɲɛ y'a gosi ɲɛgɛnɛ in tɛ sanuya nka maliki b'a kalama ko taabolo dɔ bɛ yen nɔ ko o y'a ja ko ni fiɲɛ y'a gosi ni tile y'a ja ko ɲɛgɛnɛ in bɛ sanuya bɔn o tuma na maliki ko ni maa min ta yamamura ɲɛgɛnɛ jalan dɔ kan ko i ka segin i ka seli kan wagati la mustahabuya la wagati la o kɔrɔ ye jumɛn ye i ka seli ka ɲɛ bon ale ka qaida la a sanuyalen tɛ nka nin cɛ bɛ nka hakilila la a sanuyalen don a ye o ka kuma gasi tanga nin yɔrɔ la o b'ale ka masabu kɔnɔ
bon olu ka fɔɲɔgɔnw tɛ fɔɲɔgɔn jugu ye quoi o de kosɔn i bɛ sali nin kɔfɛ shafi bɛ sali maliki kɔfɛ baasi foyi t'a la maliki bɛ sali shafi kɔfɛ baasi foyi t'a la bari u bɛɛ lajɛlen ye sunna ka taa siraw de ye sunna ka taa sira 4 maliki ka mazhabi shafi ka mazhabi hanafi ka mazhabi hanbali ka mazhabi diɲɛ bɛɛ bɛnn'a kan k'a bɛ fɔ minnu ma ko ahlus sunnati wal jamaati ko ye olu de ye ahlus sunnati wal jamaati olu dɔn mais jumɛn tɛ ahlus sunnati wal jamaati ahlus shiati voilà bon o yɔrɔ la taabolo wɛrɛ mana ko yen komi i n'a fɔ o fana karamɔgɔ bɛ yen n'o ye muhammad bin abdul wahabi ye o fana ka taabolo in kun kan ka dɛmɛ ka taa hanbaliya de ma hali ni a y'a sɔrɔ u ye o kawaidaw guruja bon o taabolo in o fana b'u karamɔgɔ bonya fo ka dan tɛmɛ an bɛ se k'a fɔ olu bɛ bonya min da o karamɔgɔ kan taabolo tɔw ti o ɲɔgɔn bonya da o karamɔgɔ kan parce que taabolo tɔw ninnu bɛɛ lajɛlen o bɛ hakilila wɛrɛ bonya u bɛ silamɛw ka taabolo wɛrɛ bonya nka muhammadu bin al-wahabi ka kalandenw olu min y'u représenter ko ahlus sunnati olu ka sunna ye sunna wɛrɛ de ye min ni ahlus sunnati wal jamaati ta tɛ kelen ye olu ka hakilila la n'i ma taa olu ta fɛ dɔrɔn i ye jahanamaden de ye i kafiri i musiriki i ni karamɔgɔ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jahanama kɔnɔ olu o ka wajibi y'o de ye dɛ kuranɛ daminɛ la ka taa filɛ fɔ a laban a bɛɛ jigira silamɛw de la a bɛɛ ayanw ka yan nana ko musiriki a bɛɛ silamɛw de ye wala o ye n'an ko wahabiya o de ye wahabiyaw ye n'an ko wahabiya ko mɔgɔw t'a faamu aqida de ye hakilila dɔ de bɛ yan a bɛ fɔ o de ma ko wahabiyaya wala bon nin ɲɛfɔli in fana mɔgɔ dɔw b'a a nin faamu komi i n'a fɔ kuma jigin ka ɲɛsin mɔgɔ dɔw ma o tɛ al-amanatul ilmiya diinɛ mako bɛ danaya de la quoi f'an ka tiɲɛ de fɔ ɲɔgɔn ye ko ka kow ɲɛfɔ quoi parce que n'a ma ɲɛfɔ ka ɲɛ min tɛ ninnu ka taabolo na i ni tɛ se ka ɲɔgɔn faamu k'a sɔrɔ bɛɛ bɛnna kan ko minnu ye sunna ye bɛɛ bɛnna o kan o ye madhahabi 4 mɔgɔw ye mais olu t'a fɛ ka maa wɛrɛ ka hakilila bonya o t'a fɛ ka maa wɛrɛ yɛrɛ jate o t'a fɛ ka maa wɛrɛ ka ɲuman yɛrɛ fɔ f'o yɛrɛ wa banna o problème de bɛ o ni silamɛw cɛ o gɛlɛya de bɛ o ni silamɛw cɛ n'o tɛ ko wɛrɛ tɛ o o de kosɔn a b'an wajibiya tuma dɔ la an ka ɲɛfɔli kɛ quoi bon olu de b'a miiri k'olu kelen pewu de bɛ alakira nɔfɛ k'a sɔrɔ foyi t'olu bolo alakira ladegeli la min tɛ silamɛ tɔw bolo contraire de silamɛ tɔw bɛ ladegeli min kɛ alakira sallam ani bonya min bɛ silamɛ tɔw bolo ka sɔrɔ alakira ma o bɛ se ka dɔw kɛ ni kɛkɔ ye n'o tɛ o ɲɔgɔn t'olu bolo i y'a faamu k'a fɔ ka kɔlɔsi ta اللهم صل على محمد وسلم اللهم صل على محمد وسلم اللهم صل على محمد وسلم ni ye o y'u bolo don min i b'a fɔ ɲɛ a bɛ diya ye kosɛbɛ o t'o kɛ k'a sɔrɔ aw sabatilen bɛ sunna kɔnɔna na k'o de ka kɛ ni ala kɛra sunna don an bɛna tila ka se a yɔrɔ ma ɔ sabatilen don a sahalen don ka sali ala kɛra ka k'a tugu ɲɔgɔn na o ka diplôme tigiw ɲininka u b'a fɔ ko ni ala kɛra tɔgɔ fɔra yɔrɔ min i ka sala kan n'i bɛ sali kɔnɔ yala i ka sala kan mais ka sigi ka sali ala kɛra ka tugu ɲɔgɔn na abada u t'a fɔ ayi u da tɛ se o ma ni ala kɛra ko don mazhabu 4 mɔgɔ ninnu bɛ n ka bonya ka ɲɛsin ala kɛra ma olu tɛ se ka hali surun ɲɔgɔn na u bɛ mankan jigin mɔgɔw la ni ala kɛra ko in de ye k'a sɔrɔ o tɛ ko yɛrɛ yɛrɛ ye quoi ko wɛrɛ de bɛ ko in jukɔrɔ min n'o tɛ kelen ye voilà an b'a ɲini ala fɛ ala ka hakili ɲuman di an ni u bɛɛ lajɛlen ma ala ka silamɛw bɛɛ lajɛlen don kulun kelen kɔnɔ ka an bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan arijana kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ la ilaha illallah muhammadu rasulullah ka sɔn ala ka kelebantiya ma ka sɔn kira ka yamaruyakanw ma ka sɔn kibila ma k'i ɲɛsin alikaba ma ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi lahara voilà o de y'an ka hakilila ye ne y'an b'an da don a ni ɲɔgɔn cɛ a ladamu tan kumaw ka ca an kɛrɛfɛlaw la mɔgɔw b'a ɲininka an bɛ kuma foroba fo nin kɛnɛ ka taa nɔ yalasa ɲininkalikɛlaw u na lafiya quoi parce que ni anw yɛrɛw don an bɛ taa an ka ci la an da tɛ maga la parce que an ka tafsir senuma in tanu mɔgɔw mako b'a la diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ
WeChat ni WhatsApp ni fɛnw u bɛ ka ta ka cari fa bɛɛ lajɛlen fɛ wa an ka tila ka an da maga fɛn dɔ la a man d'an ye tafsiri kɔnɔ quoi nka wajibi kɔnɔdɔnjɛya kama diyagoya f'an ka yɔrɔ dɔw latilen quoi o de kosɔn annabiyu awla bil mu'minina min anfusihim silamɛya taabolo bɛɛ lajɛlen aw maa kelen kelen min mana ni dɔn kɛnɛ o de silamɛya taabolo min n'an b'a kalama an fɛ yan nɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ alakira de bila ɲɛ si tɛ yen nɔ min bɛ alakira bila kɔfɛ a bɛɛ an k'an jija o de la halisa an ka ladege n'a ye a jogo ɲumanw an ka ladege n'a ye o la Bushiri ko a ko zalamtu sunnata man aya zalama ila an ishtakata qadamahu durra min warami a ko ale Bushiri ko ale sunnamɔgɔ ye a ko nka astaghfirullah ko ala ka yafa ale ma de ko ale ala kɛra ka sunna tɔɲɔ ale ko ale sunna mɔgɔ ye mais tiɲɛ yɛrɛ la ala kɛra ka sunna ale ma se ka baara ala kɛra min jɔra ka si ka jɔ fo ka sen funu ale dun bɛ si ka sinɔgɔ ale bɛ tila ka nkalon tigɛ ko ale ye sunna mɔgɔ ye ala kɛra sallallahu alaihi wasallam a ka nafolo bɛ a b'a bɛɛ tila a bɛ toni mana to n'a sala ka o to yen nɔ n'a sala bɛ a bɛ wuli ka don so kɔnɔ ka taa ta k'a tila k'a kun n'ale sɔrɔ la anw dun min mana sunna nɔgɔnin kelen min na ne ye sunna mɔgɔ ye an k'an jɛ dɛ anw minnu bɛ sunna kan k'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ y'a don ni ala cɛ e de y'ala ka sunna kan wariko kɔni mɔgɔ ma ladege la min i bɛ tile ka fantanw ka dugukolo ŋanamu ka wolo tile ka fantanw ka dugukolo ŋanamu ka wolo e de b'a dɔn ni ala cɛ k'a hinɛ fantanw ka dugukolo n'u t'u wolo sa o bɛ bɔ cogo di mɔgɔ tɛ sunna in ka gɛlɛn koyi fan kelen ko tɛ dɛ fan kelen ko tɛ an ka taa bisimilayi nabi ɲuman de ka kan ni limanajɔnw ye ka tɛmɛ limanajɔnw yɛrɛw kan a furumusow limanajɔnw baw dɔn nin baya ye baya min ye bonya baya de dɔn u baw dɔn bonya sira kan nka ba ko in laɲini tɛ k'a fɔ ko o sariti bɛɛ lajɛlen dafalen don a laɲini t'o ye dɛ k'a fɔ ko i bɛ se k'i tɛgɛ d'u ma k'a fɔ i bɛ se ka o fari fan bɛɛ ye ayi a laɲini t'o ye a laɲini t'o ye i bɛ sutura de o fari maanaam u bɛ sutura ka b'i ma awɔ o furu de ti bɛn mu'minaw ye alakira sallallahu alaihi wasallam a musow furuli ti bɛn silamɛw ye maanaam maa si tɛ se ka alakira muso furu bɛn sinji dunkew olu dɔ de ka kan ni dɔ ye tiɲɛ fanfɛla la min ye tiɲɛ ko fanfɛla ye limanajɔnw sinji tiɲɛ bɛ tila n'o de ye ala ka kitabu la nka bɛna ta alakira sallallahu alaihi wasallam hali e ka nafolo min b'i bolo ni alakira ye nafolo in ta nafolo in alakira de n'a ka kan ka tɛmɛ e kan e de ka halala nafolo i muso i b'a bila a ba ta n'a mago b'a la ayiwa nka o bɛɛ n'a tari alakira sallallahu alaihi wasallam bosili ti bɛn ale hakɛ bosili t'ale bolo kɔ n'a ye fɛn min minɛ min na a n'a ka kan sonyali t'a fan fɛ n'a ye fɛn min bɔ min bolo a n'a ka kan nka alakira yɛrɛ jogo dafali kama a tun bɛ juru ta yahudiyaw bolo a tun bɛ fɛn san ni sɔngɔ ye naam bisimilayi kabini limanajɔnw na ani sigiyɔrɔ bilabanw la naam naam bikitabillah badon wuli bad na lisim liman wal hijrat ka tiɲɛ ta ni limaniya ni hijira ye o fana ye masuku ye ka tiɲɛ ta ni sinji ye o de sabatilen don nam illa an tafalu fana ye baara kɛ ka dɔrɔn a bɛ selibanw ma ɲuman na o tiɲɛ tali n kɛra ka tiɲɛ ni limaniya ni hijira ye ka kɛ zawil arhami ye o kɛra masturan sɛbɛnfɛn ye kitabu kɔnɔ wa e ka tuma ta se
tuma min ni anw ye minɛli kɛ النبيين kabini nabi maaw la ميثاقهم o ka layidu kelen na ومنك anw ye minɛli kɛ kabini imamu lamini na من نوح ani kabini nuhu la إبراهيم ani ibrahima la وموسى ani musa la وعيسى ani isa la ابن مريم n'o ye mariama den ye أخذنا ميثاقا an ye layidu mina منهم kabini u la إذا ni o kolo ka girin على Umar الصادقين bin Khattabi wala alakira soma yɛlɛmali ale bɔlen ko kalama a ye kira majamuli min kɛ ni aya in b'a la a ko a bɛ wele ala ka fasɔntiya ye Mahamadu Lamini kan ni ala ye e ci kiraw laban na ka i fɔ a fɔlɔ la a ko wa min ka wa min nuhin a y'i fɔ ka kɔn nuhin nam على الصادقين yalasa ala na tiɲɛ fɔlaw ɲininka عن صدقهم ka bɔ ka tiɲɛ ma وعد عذابا an kana ba cɛkoya nin yɔrɔ la a ko kumana ko nkalon fɔlaw k'olu k'u dɔn yɔrɔ fɔ dɛ ni tiɲɛ fɔlaw ɲininkara i ye tiɲɛ fɔ ala kama de wa walima i y'a fɔ de yalasa mɔgɔw n'a fɔ k'i ye tiɲɛtigi ye e maa min yɛrɛ ye tiɲɛ fɔ o ɲininkara nkalontigɛla dun lesal sadiqin kiraw yɛrɛ minnu cira o b'o ɲininka wa idalama udat su'ilati bi ayyi dhanbin qutilati lahara dɔn tuma dɔ la ala bɛ ɲininkali ɲɛsin ka sɔrɔ minnu yɛrɛ ma fɛn kɛ fɔlɔ u ye den minnu dingɛ sen ka den minnu ɲɛnama dɔ la fa minnu y'o kɛ a b'olu to yen fɔlɔ ka den ɲininka aw ye mun kɛ o b'a sɔrɔ a dimina faw kɔrɔ direct bɛ taa jahanama de la nam وعد عذابا ala y'an ka da labɛn للكافرين kafiru ye أليما min tɔɔrɔ ka bɔn ya mɔgɔw الذين maaw de ko dɔn آمنوا n'olu limaniyara اذكروا نعمة a ye الله ala ka nɛɛma kosuma عليكم aw kan إذ tuma min جاءتكم ni جنود kɛlɛbolo nana aw ma أرسلنا ريحا a ye fiɲɛ ci عليهم o kɛlɛbolo in kan وجنودا ani kɛlɛbolo لم تروها aw mɔlu ye kabini malikɛw la an y'o cu ma وكان الله allahu taala kɛra بصيرا yeliban ye ni fɛn ye تعملون n'a b'o baara إذ ye ghazwatul ahzab de shuru'un fi zikri qissati ghazwatil ahzab ale kɛra waati jumɛn salincini ngalo hijira waati jumɛn san 4 na o tɛ wala duruna do naam naam tuma telɛri bolo ma i bɛ tɛmɛ ni a kisa ye i k'a dɔn k'a fɔ ko tuma min ni ala kɛra bani nadiri wuli u ka yɔrɔ la jamakulu taamana kabini o la huye bun yaktaba b'a la kinanatu bun rabi b'a la abu amar wa'ili b'a la jamakulu la kabini bani nadiri fo ka se maka kurɔsikaw kan u ye kurɔsikaw la su kira kɛrɛli kan sallallahu alaihi wasallam ko an kɔni awa an bɛ kɛ ka fara o kan fo an bɛ muhamadu senaba abu sufyan ko bisimilali bɛ maaw la kanu ale kana ne ma o de ye maa ye min y'an dɛmɛ kira kɔntoro la kurɔsika ko o mɔgɔw ninnu ma n'o yahudiw ye yahudiw aw ye kitabutigiw de ye n'o kitabu fɔlɔ ye a y'an kibaruya yala anw ni muhamadu jɔnni bɛ tiɲɛ kan u ko a y'a ka diinɛ ɲɛfɔ an ye o y'a ɲɛfɔliw kɛ o tuma na sɔrɔ k'a fɔ ko kurɔsikaw aw de bɛ tiɲɛ kan ala ye ni aya jigin o dɔrɔn ko alam tara lillazina utu nasra min alkitab wa kafa biha jahannama sa'ira tuma min n'o ye kuma fɔ kurɔsikaw ye o jaar'u ye u fari foninu kan muhamadu kileli kama o kɔfɛ yahudiw bɔra u nana ka fɛn qawman naqasa ila alkaw u ye ɲɔgɔn dalajɛ olu yɔrɔ kurɔsikaw bɔra u ka kuma dɔ ye abu sufyana ye tɛfɛnɛkaw bɔra olu ka kuma dɔ ye o yɛrɛ tuguni sini ye tuma min ni bɛɛ lajɛlen y'i labɛn bɔli kama jamakulu nana ka bɔ khuzata sunan kamini fo nana kana kira kibaruya sallallahu ni fɛn ye ni u bɛnna o kan o tuma na ala kɛra ɲininkali ko la an bɛ nin kɛ cogo di dɔ bɛ yen ko salman farisi ale ye waati jan kɛ ka kɔn silamɛya nali ɲɛ a komi yahudiyaw ni nasarayaw la ni ɲɛmaa min bɛ fatɔ o bɛ tiɲɛ fa ye tiɲɛ yɛrɛ la an ka diinɛ di laban diinɛ ɲuman min ye o ye muhamadu diinɛ de ye nka a cɛ in bɛna arabu fɛ yen de a ka hijira kɛ yɔrɔ bɛna kɛ yɔrɔ de ni tamarɔ caman bɛ yen nɔ mɔgɔ min dɔn ni fɛn d'a ma ko nin hadiya a b'a minɛ ka ni fɛn d'a ma ko nin sarakati a t'a minɛ i k'a dɔn ka fɔ nabiɲuman tampɔn o sigilen bɛ a jigi la o taamasiyɛn minnu fɔra salman farisi ye arabu bɛlɛ arabu ka fasikɛla minnu bɛ taa samiya fan fɛ ani farisiya fan fɛ o tuma na salman farisi sɔrɔla ka olu ɲininka
kabo madina kana le mo ya ni fay o kuma na usur laka salman sarroka faruka ku kana nyawo medina anaka na furo na bolla fim usayn israla u be na ga ko qabla ni mo sere ni mo ko ka salman ke join usur laka salman al farsi ke join ka soro jonde ayna na dina de no fi sele awa ay join baro damina ka to baro kunana dondola ka to tamar tigella amma ke na doge hukumbe ga baro makel makel doge ko ko manu se nga deli ka da chemande ko jengire je akwa kwa nabi de ko chengo nabi de sanan ya yar chunga bo ndamaro sanfe ko chugori we tege chianye ko tika barala aya bo jonga fo babina amaku adado amaku ko barula wa hukuma na salman farsi atbenena ka bara wula sere ay ndamaro da aka halal ndamaro la kanadi alakram sallallahu alaihi wasallam akon ye hidayah de ne kanunai alakara yamina ay dodo ala ay dodo ngoma aduguje anan dore akon ne sarakati ni kanunai kanadima alakara ko netti sarakati dum adi ngoma way fly kudo sigila afara ka fatul gera alakara taro janazala tarano be ga kolosi nabi nyata mbo min bala ba fe ko yi akuma kala tsena fini boala kala jigindola qabru kono salman yo yoro mi do yi poroga akore be min ore ni akuma salman alakara nyumaya min gaay ka kamoroya no ye ka fuko ndamar ju ke saba fo lu ko de alakara o baraw kay kila ko barakala yin ndamar nduru bela jele nyana yoron gelena ko fe salman farsi kirena na kanadabo eba salman farsi to la ka gila fo ko ni nyongu nya on sur fars e ka do ka fo angumbe fereke ka aba dingere si ka nga dugula meni dinge mana usur la ko hakilla sabati alakira sonama ay marina dugolotla mawni yonche ka adi moma motam nongo binani motam marina kulube fami fo yorotoy ka aduguma yam fam ka dinge nge ga yoro bela jela lamini ye min nge dinge senna abit le woro nyombo wala ka chawe kumana amru bun aufiko akone ani salmani ani huzayfa ibn yaman an nu'man ibn maqran al-mazani ani maworo kamillan sare kawla angumbe nungo binandola awon seninge andara bo faradoga faranye anga ndigo kari agelerama ango salmani yele kadro alagrama iga kibaruya ninin faran kibaruya alagra tiri minge anyanda fetimoga salman nana kadro alagrama kanye fay ako alagra ikaro farado boro on nerola faran jele do farakuru mbare do norlo me nyona ayanga ndigo bela jelin kari agelerama alagra jigina sa kuma alagra ba fi ki ka hakilla fo anye namiti maro ga bina magjon balanta fe anga teme ga sebeninga alagra chuna sallallahu alaihi wasallam salman kadro dingima ay pika simina salman bolo aya gosi lila aya munyu fem mimbe na be abbe munyu o yoro bela yele min bora o ye marina kire fla bela jele noro fo abigo na wodore lamba men wal ampulu mene ya sudi bila alagra kabbarila ko allah akbar salamo kabar me ro salamo fana ko allah akbar ko fa ya gosi sefana la yele mbora la ko mina fulon joya alagra ko allah akbar salamo fana ko allah akbar ko fa ko si semana la yele mbora la ko mina fo fulon filan joya man alagra salman bulo mina yelna nga doni nga masru ko ngobe alagra sallam fo akele me ka feno siri akono barala alagra ko salman ko alagra ma ako nyi kuma boni fani mbaya alagra ako ne fenye ma nyonye fiu kira yi ko fule ako yara aw yayiwa ako mo ka nyaayi alagra ko jero ako ne go siri fulena yele mi mbora na yoyi oye hayratu itasu bangane ne kasra ka dugu ko me na fo wulu nyiunde don ajibiru yen bare ko ngam manto ngam fanga bila seni mila jelema ko benne go silge semana la e ka do ka fen yele quran ne aw yoyi awe fen jeyane e kasra ka itasu romi ngadu golola o bangane ne ko me na wulu nyium mana jibiru yen bare ka fanga manto ngam fanga bila seni mila jelema ko be ko silge semana la fen yele quran ne aw yoyi oye sana yaman oyoga etasu bangane kumina bulunyum jibril ya fonye ko ngam mandonga fangapse ni mbela jelema kumana ayni suja salamon ko alhamdulillah tanu be ala mi be ci la du ta anye
kumana ala an laydu dɛmɛ na dɛsɛ kɔfɛ munafiqu ko ay law ti kabakoya abi ka ulan encourage ngalon kan ka laydu ni ngalon yi ka u kibariya ko aw ka dɛmɛ na se afanga bena se ni bilajelen ma yamani ka fangaw ni kisran ka fangaw ani romi ka fangaw aw bi ka yere ni dinge de shin hala ti ka ta nyige nasran bolo Allah subhanahu wa ta'ala ni ayin jigin odela wa idh yaqulu munafiquna kadru ayan dama qul allahumma malikal mulki wa fana jira odela to amin ni utlala qurashkaw ni sina an qablahu wa asru ukaya tilge jamakulu bi ta fo batal flan yonna ujigina badna kefe kasro dinge be uni madna duguche to amin ni qurashkaw dinge ni ko ni plan arabu kunten do mana ala kira sallallahu alaihi wasallam an islamu bora ko kana jon ku ko ni singatoro kuluma kisalamo ko jeti kunya adona ma ba sabani onde ala kira ke bolo sigi kulu fam velala mana khandaqi no dingenye pozo dingenye o bani kafiru no yonche ala jugu no hoye bu naxtaba no e bani nadir nyemoy anana kana ka'ab ibn asadi al-qarazi sayyid bani qurayza ananoma to ami ni kabiye amangame aya ga daso anache ay jenyina kan amaso kadale akoy ga hina biya huyay may ye matir juguye ne muhammadu layru nyonya ne te laydu ngal fiu bari ka sabke ne ma foyi muhammadu famfe fo laydu dafa ani chinfo huye mawuli naye aba fo nani ma ni jiye be ka bonya de fo alawana ka dayla ye ka laydu borto na la kala che tamam ni kibara sira ala kirama sallallahu alaihi wasallam ala kala sa'd ibn muaz chika ramano sayyid lawsi ani sa'd ibn ubadata no khadraju nyemoy ani abdullah ibn rawata yusra wi laydu boy borto ni ala kirache sallallahu alaihi wasallam wi nyon ne de koy hukuma laydu tan nyonte ay sagi ay banguna aga da fa ka che muhammad yi ko anda ka laydu labile ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko allahu akbar salamun ay ni soja mana u commencera be ka nyon keru uni salaman ni bien we u mena ni lalenka le tan duru doko tlemga aninani ay ka do ka foko strangelera ni salamu ye ni watin gonana وقبل نعيم بن مسعود الأشعري من عطفان قبل ما ردوا علينا لك رما صلى الله عليه وسلم أقول لك لما كنا دون سلام الذي غيرك مو مانغا سلام يدفرو أكمل لك رسول الله نعمريا غفنوك من بسكا إكسي مانون تروما لك رما صلى الله عليه وسلم نعيم فريق كمانون شري ولا مليا كبا أما بل كليري دبالي دي كنافو ويكي سلام يدي نعيم بن مسعود أبورا أننا بني قريظة ما akmana yasuru kamini gale dana bi anuche jahiliya waqtula akmana kanu min benen awche akunu bo kalama ukamba kalama dire guno yoma min baw ni nyon che abu kalama ukamba kalama akmana akon ne ba fika gundo do fu awye akana gundo incernde ukwanyame ako quraish na atfana unana kubina muhammadu kele akmana awu de me muhammadu kan quraish kaw ani atfana kaw ikado uruti komi awcho goya duguye awka duguye aw kana fulo biyanno addum biyanno amuso biyanno man awtna sikata yele makata fa ngade fe wora shikaw ni qadfa gaw lu kana fulo nu dem anu muso bi yorwerde nu ye soge nu ya kele sansi jarula mana obe kelenge ka kele tono da ka che kaga heraw che katana yi ka yorula nganu ya ye ko kele sansi janjot na jaula wala oba ise ka bo kofe utna kelege ka farauka ubawni muhammadu tungona jako ya muhammadu lawa mina si aula ko ko nyame ko ko nega hakilla jumani ko ne ko nega hakilla awa fuye ko ka garantir dawma ko article ke unno fe fu ka garantir di wala bon ko mana abaro lo fe atara qurashu fana bi ko mana ko ba don ka foko aldi fane ato yahudiyo ni misara kelela man nakam no biya ko ni misara kelela ko to kalama ako gundo menne awcho ko na bo kalama ko sobe ko anda lembila agogo mana go yahudanu ko ubina fu bi garanti ni nawfi ni garanti ni nawfi aka na sonde ba feri ka ta garanti num fa ka tudi muhammadu ma aku bela jilen katike atara ni kuma nyon fa fa ko fanay bon ko nana aba qurashu ko yahudiyo ma ko anga kelege kan ko den kelege ako ko anga ko den kelege jori awta do ko sinye sibiria ago sibiri ko tala ko anga kelege ko num ba fi kan dina ko sibiri ko mana d'abord imanti kelege ni ama garanti dama aka mo dama do di ko lu garanti arabu ko na ebu yemi foko chiendo
ko num b'a fɛ ka anw janfa de yahuda fana ko n'a ye min fɔ ko tiɲɛ don ko num b'a fɛ ka anw janfa de alifanikaw fana ye kuma ɲɔgɔnna fɔ donc o kuma labanna ka fɔ ɲɔgɔn kɔ nin cogoya la o fɔra ɲɔgɔn kɔ kumaw la ni lahalayaw la mankan bɛ wuli ala kɛ fiɲɛ wulila fiɲɛ ba wulila k'o to nin da ka segin kɔnɔna na u kamana gwale fiɲɛ wulilen Abu Sufyan ale ka kekun a ko nin ye fiɲɛ gansan ye pewu daga sigilen fiɲɛ b'a ta ka ŋuna a pɛrɛn duguma so jɔlen a b'a ta ka pɛrɛn duguma cɛbakɔrɔ ni mi cogo dɔ a bɛ ta k'i pɛrɛn duguma a ko nin tɛ fiɲɛ gansan ye dɛ ko malika minnu jiginna ala ko malika minnu jiginna o dabɔlen de fɔlɔ ye a ko nin tɛ fiɲɛ gansan ye a ko bɛɛ k'i sigi ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ min ni min bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ i ka kɔn k'a tɛgɛ minɛ k'a ɲininka ko wala ye jɔn ye k'i b'a sɔrɔ maasidonbaliw dɔnnen bɛ ani ɲɔgɔn cɛ n'a ye mɔgɔ ko ale tun bɛna siran naam o yɔrɔ de dɔn a y'a sɔrɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a ko mɔgɔ dɔ ma ko taa ninnu cɛ ka t'u ka lahalaya dɔn ni maa min sera ka taa ninnu cɛ ka t'u ka lahalaya dɔn o tigi bɛ don alijinɛ kɔnɔna na maasi ma kuma kira seginna kuma in ka sahabaw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ ma kuma a y'a fɔ sen sabanan la mɔgɔ ma kuma a ko ni min taara ko o tigi maa bɛ don alijinɛ a y'a sɔrɔ nɛni karilen bɛ mɔgɔw la mɔgɔw sɛgɛnnen don sirannen don sufɛla de don ala kɛra a ka danayama dɔ bɛ yen nɔ a terikɛ don ko Huzaifa ibn Yaman a y'o tana tigɛ ko Huzaifa wuli ka taa Huzaifa ko ayiwa e dɔ bɛ kuma la i bɛ sigi taa a kɛra tɔgɔfɔli ye sa Huzaifa ko kabini ale kɛra ale tɛgɛ minɛ ko ale ka taa ko a kɛra ko bɛna fɔ ale bɛ ka taama yɔrɔ jalan de maana funtɛnima yɔrɔ de la ni ne bɔra ale la pewu fo ale bɛ gosi ale wulila ale taara dɔn a ko Huzaifa n'i taara kana foyi sindiri kana ko kura foyi kɛ tumana ale taara don ni ɲɔgɔn cɛ kɔnɔna na Abu Sufyan ko bɛɛ k'i sigi ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ale sigiɲɔgɔn k'ale tɛgɛ minɛ k'ale ɲininka ale kɔnna k'o tɛgɛ minɛ k'o ɲininka ko e ye jɔn ye o ko subhanallahi a ko e tɛ ne don de o ma ala ma kira la o yɛrɛ k'ale ɲininka tuguni o tora ten nɔ Abu Sufyan yɛrɛ bɛ ka yiri tasuma minɛ a bɛ ka yɛrɛ lajara ale ye kisɛ dɔ ka kala la k'a b'a tiiri ale hakili jigira kira ka kuma la ko kana foyi si ten nɔ ale ye fɛn sɛgɛn fɛn kɔnɔna na o labanna ka boli k'u yɛrɛ ta ale nana ka na sɔrɔ alakira bɛ sallallahu alaihi wasallam ka kuma ɲɛfɔ a ye ko u bolila u yɛrɛ ta alakira yɛrɛla alakira ko ale ka taa ale dara don yɔrɔ min dɔrɔn ka birifini bira la ni ne karila ale la nɔ la mais ale sinɔgɔra fo ka dugu jɛlen ala kɛra ale kunu k'a ka wuli ko sinɔgɔbatɔ ko wuli a kɛra ko mina fɔ ale sira ka sinɔgɔ don bisimilayi an ye fiɲɛ ci u kan ani kɛlɛbolo aw ma ye malikaw ye ala kɛra yeliba ye ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye n'a b'o baara tuma min n'o nana aw ma kabini sanfɛla la ani kabini duguma kabini aw la ani tuma min ni ɲɛw jɛngɛnna ni dusukun sera ngɔnɔw ma aw bɛ bisikali kɛ ni ala ye bisikiya caman na ko ala t'aw dɛmɛ ɲini nɔ limanadenw jarabi y'u yogoroli la min ka gɛlɛn dɔn gɛlɛyara dɛ sɔɔni dɔw ka limaniya kun bɛna tila o la u y'u ka limaniya yogorɔ dɔn kosɛbɛ naam i ka toma taa se tuma min ni nafiw b'a fɔ ani mɔgɔ minnu ni hakilila jugu b'olu dusukun na n'o ye bana ye ala ma aw layidu a n'a ka kira fɔ degeli de a bɛ ka encourage nkalon de kan yanni i ka tuma taa se ni jamakulu ko kabini munafiqu la yatiri ba dunke o sigiri tɛ aw ye aw segin nka nin fana ka ko i bɛ nin aya na dɔw bɛ kɔnɔ gɛn ka bɔ foro kɔnɔ pewu ni nin y'a ye ni kɔnɔ ko a bɛ sigi la mɔgɔ ma la kun baw a bɛ taa k'a ko don dɛ a jarabilen bɛ dɔw bolo kosɛbɛ naam kɔnɔ b'i ka foro tiɲɛ
nam أستاذ فريق jama bi jini kamino la ala yira la o b'a fɔ anw ka so a lebulen dɔn ni kabila mɔgɔ ye u bɛna ka na dara jira ala kira la ko ko gardien tɛ anw ka da la ka sɔrɔ don ninnu bɛ kɛ ni so lebulenw ye o tɛ foyi laɲini o boli de kelen ye ni ko dɔnna madina u kan kabini madina kɛrɛdaw la ka segin n'u ye filankafɛn ɲini u fɛ u kun b'a di u kun tɛna mɛn ni madina ye kɔnɔ fɔ waatini jini a b'a tun kɛra kunyɛ ala ladu ɲɔgɔn na ka ko ninnu ye kow jira ala ka layidu kɛra ɲininkafɛn ye e k'a fɔ boli ti aw nafa n'aw bolila saya ɲɛ wala fagali ɲɛ boli in kuma fɛ o tɛ aw damu ko n jinin de e k'a fɔ mun fɛn dɔ n'o bɛ aw tanga tabalama n'ala ye kojugu laɲini n'aw ye wala ye hinɛ laɲini n'aw ye u tɛ beselebaga sɔrɔ u yɛrɛw ye n'a ma kɛ n'ala ye wala dɛmɛbaga a baati ala bɛ laselilibagaw dɔn balibagaw minnu bɛ maaw bali k'u lasaliya ala b'olu dɔn kabini aw la ani kumabagaw o balimaw ma a ye na ka na anw ma u yɛrɛw tɛna kɛlɛ ma fo ncinin de yɛrɛ jira o tɛgɛma gɛlɛnw don aw ka ni dɛmɛ ye ni halu de ni siran nana e b'u ye u b'u ɲɛ bɔsɔ ka na e ma u ɲɛw bi yaala ɲɛkisɛw bi yaala ɲɛkili kɔnɔ komi n'a fɔ maa ka filɛli cogoya n'o bɛ labɔli kɛ o tigilamɔgɔ kan kabini saya ka sigaraw la ni siran taara tuma min o bɛ aw bɔrɔn dɔn ni nenkun ye n'o nenkun ka di nin duman b'o kɛ k'aw bɔrɔntɔ ka nini tegima gɛlɛnw dɔ hɛrɛ kan o tigilamaw olu ma limanaya ala ye fana y'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen bi ala ka o baara bi nin kɛra fɛn nɔgɔn de ye ala bolo u bɛ kafiri jamakulu bisigiya k'u ma taa ba nka ni jamakulu wɛrɛ nana u b'a nata nakunya sɔrɔ olu ni bugudalasigibagaw dɔ arabu jugun jinni nunna bi to so ka ɲininkali kɛ ka b'aw ka kibaruyaw ma hali n'u kun kɛra aw la u kun tɛna kɛlɛ kɛ de ko jinni n'o yɛrɛ jira ye a b'a di ladegeli kɛra aw ye ala ka kɛra la ni o ka ɲi ka ladege ni kira ye ka ladege ni kira ye kɛlɛ la ani sabatili la kɛlɛ yɔrɔw la kira yɛrɛ kun bi ten de ko an ka ladege ni ala kira ye o la ana ka ko to bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ ye n'o tigilamɔgɔ kɛra n'o bɛ ala jigiya ani dɔn n'o ye dɔn laban ye n'a ye ala kɔfɔ ka caya al-iqtida bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wajibun fil aqwali wal af'al bi ɲinan fɛn ka tugu kira kɔ kumakanw na ani baaraw la ani lahalayaw la bari ala kira ti kuma ni nidɔngɔ ye a ti nidɔngɔ baara yɛrɛ fana kɛ a ka baaraw bɛɛ lajɛlen n'a ka kumaw bɛɛ lajɛlen n'a ka lahalayaw bɛɛ lajɛlen a bɛɛ minɛna ala de la wa khassaka bil huda fi kulli amrin falasta tasha'u illa ma sha'a a y'i kɛrɛnkɛrɛn n'i kana ye ko bɛɛ la e tɛ kɛ foyi fɛ fo ni ala kɛra min fɛ nam a ko o bɛ maa de min jigi bɛ ala la ani lahara dɔn فالمتصف بهذه الأوصاف ثبت له أسوة حسنة في رسول الله نعم تمامي لمن أجون كافر جماعة كلوه وكو من دفني نعلى يا الله دولا أنا كاكرا كوابنا كروبو
wasada Allah ala ye tiɲɛ fɔ ورسوله ana kira وما laydula زادهم وما زادهم وموجدي إلا إيمانا فلمن يدي وتسليما يرد علما المؤمنين رجال donc kuma ala kira sahaba muso jabiru muso o ye dumuni dilan ka taa di ala kira ma sallallahu alaihi wasallam a y'a cɛ wele ko kɔngɔ bɛ kira la dɛ u taa nin d'a ma u taara min d'a ma mɔgɔ kelen dumuni de kun don nka jamaba y'a dun k'a to to nam من المؤمنين رجال cɛw bɛ wele limana jɔnw na صدقوا ما u ye fɛn tiɲɛtigiya عهد u الله ye ala layidu ɲɔgɔnya عليه o kan ومنهم minnu من ko k'olu bɛ sabati ala kira nɔfɛ k'u bɛ sa kira nɔfɛ u sara kira nɔfɛ maaw bɛ limana joona dɛ a dɔw sara musa bin umar olu sariyara birifani ma sɔrɔ u bɛ sutura min na n'o ye birifani min dolo sen na n'o y'a biri sen na kunkolo bɛ bɔ n'o y'a biri kunkolo la sen bɛ bɔ fo laban ka furabulu tigɛ ka bila sen kan nam ومنهم من maa bi wolo la قد أصابه ka dafalele bɛɛ lajɛlen sara ka dafalele sara fatura ala ka sira la diɲɛ tɔnɔ in a ma foyi dɔn a la aminhum man maa bi wolo la ينتظر min bɛ makɔrɔnin kɛ o la ما بدلوا o ma falenin kɛ تبديلا layidu la falenin na الله الصادقين yalasa ala na tiɲɛ fɔlɔw sara بصدقهم n'o ka tiɲɛ ويعذب ana المنافقين nafiqu ladaba ɲankata إن شاء n'o de y'a ja أو يتوب wala ka tubu mina nafiqu ma إن الله allahu ta'ala ale kira yafabaga ye tuba ye hinɛba ye n'a ye ala bɛ kuma tan de ورد الله الذين nafiqu a tun de ne a tu la n'o tubira a ye tubu de dayɛlɛ u ye ko n'o tubira ko ala bɛ tubu minɛ u ye nam ورد الله الذين ala ye mɔgɔw segin كفروا maa minnu kafiriyara بعزهم n'u ka mɔne ينالوا ma خيرا hɛrɛ foyi sɔrɔ والله المؤمنين ala ye muminɛ wasa kɛlɛ la وكان الله allahu ta'ala kɛra قويا masa sɛbɛntiyalen ye azila semase وأنزل الذين ni mɔgɔ ko k'a ti fara i la wa ni maa min ko a ti fara i la ka kile wuli su man di tile man di e ka karamɔgɔ ɲininka nin aya la man wakafa allahu lilmuminina alqitala wa kana allahu qawiyan azizan a bɛ karamɔgɔ ɲininka nin aya la i kelen ɲɔgɔn b'a don yɔrɔ fo ni fana sɔrɔ de bagara ma de ne ko nin ma baga ma n'a y'a tigɛ da min fɛ a b'a dɔn وكفى الله للمؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا نعم وأنزل الذين على موجين ظاهرهم ما من يدمي لا على الكتاب من كتاب دنيولا السياسي قريدا داي ايو جينغا بوكا سونغا سو جونغا وقذف الرعب قريدا قصة بني قريدا كانوا من جملة الذين تحزبوا على رسول الله ما من ينيون كا فرانيون كا كرا كنترولا ألوك مالا أنا كجماعة ويلا يدو بورتو نكرا تشيا كله دوني كلا كوني لا ربي تمام من دو جرا سولا سومي نكرا يلمنا كامينو الله هزاب لا نبي سجانا كاتو كاتو كوما عليه نمومي نو سجانا كنا مدينة بيكله كامينو مبلا توصل فنا وقت سيله جبرو نانا كسرو جلامو با أكملولا كمين هرفينا أكيله مكا يلف فلي باكا نو جيليرو بيرفان بوكانا كمين هرلا على كلا صلى الله عليه وسلم عليه زينب ويرونا بنت جاسي أكون أبوك أكملوكو أك فاندوين كو فاندوين مكفرو أكو على كلا أكو يكيل كمينا بلادي أكو ها جبريل كو أكو على كلا فيما ملكه وما كمينا بلا فلودي نيات لبنا نيا سوبنا نيه أو نما سكني سيسنا فوق كبو مونين نندلا أكو على بينيا مريا كي كتاما كتاب بني قروي كتاما gudun gawle kadruma iga do ka foko ni ukati sejuru nyotike nyu dawele nyu to ubiya yaralla bitu fatfalla ni sran kiro udsukunna kuma Allah kiraye wele da banya mariya ka wele da ko ni mamin gara batul bay utila ma kana la sarasali fo banu qurada dala kuma na ayub bali nyonya do illa ta sal do tara do ya fam ko atele comme nya fa jogumi ala gɛrɛ sunna labatuli famuyaw bi fɔ ɲɔgɔn kɔ tuma dɔ la n b'o o preuve di aw ma nin yɔrɔ la n b'o preuve di aw ma kabini kira yɛrɛ ɲɛna tuma dɔ la famuyaw bi fɔ ɲɔgɔn kɔ bari ala gɛrɛ ko ni maa maa bɛ nɔfɛ n'i ko ala n'a kira de i kana lagasara sari
fo bani qurayza de la fi ka se bani qurayza i kana noti kana lasar sali bon sahaba chama lasar sali ka soro ummata aha mais ama fo ko to sunna moyde ay uli ya fam cogomi ye barake ni ode ni mami ye barake na ga fam sunna la no ne ta maka gele ko e kafiri ko te sunna la o to ko ni o fili che ju bayre ka soro yere min ngala tafsir kala be ni yoro kala ako ma sikana la sar sali fo bane ko la ta me o bina ta do la sar sali naw nam ay le tan duru ñoo ay ko abu bali yalla siran ke rodus ko anyi ko xata fo nam ay siran ke ro ودسكنا فريقا تقتلون أبي جمع كل فغا وتاسرون فريقا أبي جمع كل نلامنا فين في بالغ لفين في بالغ ورق موفا لفين في تمان جسي ورق مبافا إمي ما بالغ بولتوي أنا مسو بولتوي نم أورثكم أرضهم أيو كدو كلو تشين ديوما وديارهم أنو كدو وأموالهم أنو كنفلو وأرضا أني دو كلو لم تطوها أو ما أوتاندي أي خيبر دي وكذا قرية تنكفدي دي سامبل ولا سوا نعم وكان الله تعالى كرا قديرا سيباي على كل شيء سمبلا جيلينغا يا أيها النبي يا نبي ماي قل إكافو لأزواجك يفر مسكنتما إن كنتن ناو كرا تردن الحياة نابن يلا ما يدل لنيني الدنيا نو كنت لك سرون وزينتها أنا مسري علينا أين أمتعكن ناو دسوسما وسرحكن ناو لا بلا لا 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 جميلا نو جغاني وإن كنتن مسكنتو ye jien masri do nyini krafe min da boro bima ko bia senade amba muso amba la kaw nunu ay hinu la tuma dara be fendo nyini fa tu bolo de anga ta don don de kañ tuma dara be fendo nyini tabi sorati min nyini na la krafe o fe jama nyina fa soro tablo توفى رسول الله عن 9 نسوة إليهن تظلم كرامات وتنصب فعائشة ميمونة وصفية وحفصة تتلوهن هند وزينب جويرية مع رمولة ثم سودة 63 ومن هن مهذب على كرا فاضل كم سكن ندرتو بني بدمي كتر ولدما عائشة ميمونة صفية حفصة هند زينب جويرية رملة سودة نمسكنتم عائشة وأبو بكر المسلم حفصة وعمر بن الخطاب المسلم ميمونة وحارث المسلم هلالية صفية وهو بن أخطب بني نادري جمع ويد المسلم هند وفد سلامة أبي سفيان أمية نعم ويد مسوي زينب بنت جاش وعفوا ما أجمعين وجاش دمسوي جوارية ولي حارس الخزايا دمسوي مصطفى علي مستلقية رملة ويد حبيبتي رملة دي حبيبتي فأنا فرق رملة أبي بلا مولا دوني بلا دون دين رملة يكسب أدون من حبيبتي دي وي أبي سفيان دمسوي سودة وزامعة دمسوي أمبا مسوي نينكون أندودي كده فترة كان ندتو صلى الله عليه وسلم ويا لقال كو أبو بكر الصديق أنا كابي جيني كدو كيكا صلى الله عليه وسلم ياسرو ما وسجلن بكرة كدلا مجين ماسيه ما كادو أغمانا أجنا أبو بكر يا كادو وكبي عمر نانا أجيني على كرا جينا ويا كادو ياسر جماعة بدلا مدو ياسر على كرا سجلن بي أنام واجمان على كلام مانغولين دو ساكتا دادا دينندو مسو باغرفه عمركو على كلام صلى الله عليه وسلم ayasoro abe dlam yere kade fo oyen ne bo farila
umaru ɲɛji bɔra umaru ko a ko nin bɛɛ n'a ta de est ce que ne tɛ kuma dɔ fɔ min bɛ kira layɛlɛ bi o de ale filɛ ka dimi cogo min o kura vraiment ma diya ne ye dɛ mais ne yɛlɛ ko kuma dɔ fɔ yalasa a na yɛlɛ awɔ a ko ne bɛ kuma dɔ fɔ ala kira kun ka di umaru ye kojugu sisan nɔ a bɛna tɔgɔrɔ kuma dɔ fɔ yalasa kira na yɛlɛ ne ko ya ala kira a ko umaru a donna yɔrɔ min na a sigi ko biribara a y'a ɲɛ jɔ ala kira la ala kira fana y'a jɔ a la a ko n dusu kasilen don ko yɛlɛ mun kɛra a ko ne muso Khadija denmuso ye a bɛ ka ne deli ko n ka balo d'a ma ne yɛrɛ filɛ ne sira a la foyi tɛ ninnu a bɛ aw diyagoya ko n ka balo ne ko e ta ye malobaliya ye n ye n ta kɛ kɛlɛ de ye koyi aw n ye n ta kɛ kɛlɛ ye n wulila n y'a koli cɛ n y'a koli cɛ fo ka duloki n'o bɔ a kan na parce que ne bolo ala kira a fɔra o de ye koyi muso ninnu ka misɛn fɛn min tɛ mɔgɔ bolo b'o ɲini o fɛ ne kɔni ye n ta koli cɛ de ala kira yɛlɛla a yɛlɛla aya umaru kɛra safi ka kuma dayɛlɛ quoi a ko hunna hawli kama tara a ko yiden ninnu sigilen na u na kun tɛ foyi ye u bɛ ka n tɔɔrɔ u bɛ ka n deli de ko n ka fɛn d'u ma min tɛ n bolo olu tun bɛ kalo 2 kɛ daga tɛ jigin kɔsɔ ala kɛra ka dun kalo 2 daga tɛ sigi a kan naam abubakari wulila ka dɔrɔ asituma a taara a kan tɔrɔ ka koli cɛ umaru fana wulila ka taa hafsatuma ka koli cɛ u bɛɛ lajɛlen b'a fɔ aw de ye ɲɛmɔgɔ ye n'i y'a ye muso t'o fari ɲɛna n ko kira ka du tilalen tun bɛ 2 de ye Aisatu ka jamakulu ani Hafsatu ka jamakulu muso dɔw bɛ yen olu ni Aisatu bɛ partout la dɔw bɛ yen olu ni Hafsatu a don ɲɛmɔgɔ 2 bɛ yen ninnu ye naam a ko aw bɛ ala kira ɲini deli fɛn na min t'a bolo o ko walahi n da se 2 naam o kumana ala sɔrɔla k'a fɔ ko sugandi ko ni diɲɛ kɛra o y'a fɔ diɲɛ a ka taa furu diɲɛmaa dɔ ma ni ala na kira kɛra y'a fɔ an k'aw bonya naam ni aw kɛra n'a bɛ ala de fɛ a n'a kira ani do n'o ye lahara do ye i ka dɔn ko ala a ye baraji labɛn ɲumankɛlaw ye kabini aw la n'o baraji ka bɔn o ye arijana ye o bɛɛ ye lahara sugandi a kun sigalen bɛ Aisatu o de bolo o ye denmisɛn a ko ma ko kana jaw di n'a ma taa fa fana ba ye a ko ne tɛ taa nin fɛn fa nin ba ye ne bɛ de fɛ ala Muhamadu n'ala ma tɛ na ne bɛ de fɛ muso bɛɛ lajɛlen ko an bɛ ala fɛ ala kana dimankoro sa a ka yafa ma an t'a se 2 ya nisa annabi ya nabi muso mɔgɔ min ni o nana kabini aw la ni ko cɛjugu ye ni o bangalen do o bɛ yan ka taa jiri o tigilamɔgɔ ye jiriliko 2 o kɛra fɛn nɔgɔn ye ala bolo aw maa min kan ka maaw kalan ladamu ni bonya ni fɛn na n'aw taara kɛ a tiɲɛba ye dutigi mana kogo ta ama bane musala dala ni min na nyeko juke don dato ala sadallahu alazim wa ballahu rasulul karim wa nana ala ma qala rabbuna wa khalquna wa rabbuna ma nashidi